اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أنبي على فوق على بركة وكينما ما تمني الله تعالى بلو أكو كان كتير محمد ناسو دينغو أنا كصحابوكا على كان بلا جلنا فني على كرا بركة وكفامي بقولك كانوا بكان لمن كجمع كل بلا جلنا مالكونا أني مالكوكا أكون سوالن تو أكفاجي مندلا ساس غوثكما أو بالمكان أكو كلامي على كان بس أوباما أمي دوكي أو يسمو تيمكوني ما على كذا أمبما على كان باتو كلو من على كان جرمو يافا Rasulu banyak kama solli ala nabi ala kan bɛ sababu ma an bɛna kuma bi fɛn ka fɛn min n'a bɛ se ka maa caman intéressé n'o de ye denw ka jogo ɲumanya ye ka d'a kan adamaden ka siniɲɛsigi ye i den de ye hali ni ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen mara n'i ma den ɲuman sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɛra komi lankolon i komi fu ka d'a kan ni e tɛ yen i den de kan k'i nɔnna bila ni den ma sɔrɔ i kɔ min bɛ se ka i nɔnna bila ɲuman na dɔrɔn o y'i ka ɲɛnamaya kɛlen i bolo fu ye ni e taara dɔrɔn o y'a bannen pewu wa an k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ko avenir den na o tɛ so caman jɔ ye o tɛ compte bloqué ye o tɛ fini ye o tɛ so sanga jɔ ka bila ye o de ye ka jogo ɲuman don den na a ka se ka ɲɛnamaya taabolo ɲuman kɛ n'o kɛra a ka ca Alahu taala fɛ hali ni ma taa ka fɛn to ye wari la nafolomafɛn na a yɛrɛ ka cɛsiri ni ala ye garijɛgɛw dayɛlɛ o b'a sɔrɔ a ye sira ɲuman dɔn ka ban a ka ca Alahu taala fɛ a bɛ dɛmɛ nka n'i ye diɲɛ mara n'i y'a mara i den ye n'a ma jogo ɲuman sɔrɔ n'i tɛ yen don o don minnu denw ye jogo ɲuman sɔrɔ olu bɛ segin ka na minɛ ala k'a k'u ta ye tuguni ka da mun kan o t'a jagoya ale ka ko lankolon de b'ale ka hɛrɛ in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a bolo ni sɛbɛkɛlaw bɛ na ka na sɔrɔ den ka jogo ɲumanya bɛ sɔrɔ cogo di o de ye an k'an denw don kalan na a kɛra kalan qualité o qualité ye a bɛ se k'a ka diinɛ dɔn cogoya min na a bɛ se ka diɲɛlatigɛ faamu sɔrɔ cogoya min na wa fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kalan kɛkun tɛ ko fo n ka taa sigi biro kɔnɔ kalan kɛkun tɛ ko fo n ka taa diɲɛ mara kalan kɛkun tɛ ko fo ne ka kɛ fonctionnaire ye kalan kɛkun ye kodɔn de ko ye n'i ye kodɔn i yɛrɛ de bɛ n'i sigi k'a lajɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ se ka mun de kɛ ni n bɛ balo o la halala sira kan k'a sɔrɔ n ma maa dɔ tɔɲɔ mɛ ni maa min ma lamɔ lamɔcogo ɲuman na est ce que a tigi na nin hakilila sɔrɔ wa a tigi tɛ se ka nin hakilila sɔrɔ o la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi an ka société kɔnɔna la fɛn kuntantara cayara ka b'u hakili kan ka se ka don kojugu sira caman da fɛ foyi t'a kɛ ni mara tɛ ala ko k'i k'i seko kɛ k'a tɔ dafa b'ale yɛrɛ ala bolo mɛ anw minnu ye bangebagaw ye n'an ma se k'an seko kɛ siga foyi t'a la mara tɛ ɲɛ cogoya si la i k'i den lakasi jɔn a k'i lakasi tuma min na e bɛ se ka den koro k'a don i sagolada fɛ fɛn minnu man ɲi olu bɔ ka bɔ a ma fɛn minnu ka ɲi a pousser ka don olu la o de ye i k'a lakasi jɔn a k'i lakasi ka d'a kan n'a ma sira ɲuman ta don dɔ la a bɛna kɛwale dɔ kɛ o bɛna fɔ e ye i b'i sigi i bɛ kasi walima a ka mankutu dɔ bɛna fɔ e ye e sigilen i bɛ kasi walima a b'i da don kuma la donc mɔgɔw ka jogo ɲuman ɲini ka don denw na a kɛra cɛ a kɛra muso ye o ye ɲɛnamaya taabolo sira belebeleba ye min n'a bɛ hadamaden bɛɛ lajɛlen nafa anw bɛ ɲɛnamaya min kɔnɔ bi nɔgɔya kɔnɔ lafiya kɔnɔ o ye an bangebagaw ye sira ɲuman de don an kɔrɔ u tun bɛ se k'an to yen min ka di an k'a kɛ mais est ce que bi an tun b'an yɛrɛ nafa kuma tɛ ka maa wɛrɛ nafa wa donc o la sisan an sera k'an yɛrɛ nafa bi an bɛ ka maa wɛrɛw nafa ala ni an bangebagaw sababu fo anw fana k'a kɛ wajibi an yɛrɛ kun kan an ka se k'an denw fana koron k'u bila o jogo ɲuman sira kan mun kosɔn u k'u yɛrɛ nafa don dɔ la u ka diɲɛmaa fana nafa e maa ye a bɛ fɔ ten ko ni bolo tigɛra k'a bɛ don bolotigi kaman kɔrɔ n'i ɲɛna ye bɛɛ ta ye mɛ n'i tiɲɛna dɔrɔn i yɛrɛ kun dɔrɔn ta ye o de la an kana kɛ an yɛrɛ kun dɔrɔn ta ye an ka kɛ diɲɛ ta ye an ka se ka diɲɛmɔgɔw nafa ni Alahu taala ka diɲɛ ye donc ni ala kɛmɛ ka maa minnu lajarabi ni den ye den minnu jogo man ɲi n bɛna min fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ sera ka kuranɛ aya in labaara ni Alahu taala ka diɲɛ ala bɛ jogojugu bɔ a b'a dusukun na inshallahu taala o de ye mun ye i bɛna ye kul huwallahu kɔnɔna n'o ye suratul ikhlas ye ale sura in bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu taala yɛrɛ kɛlɛbancɛ ni Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ mankutu Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ kɛlɛbanciya bɛrɛ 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 ikhlas falen don o de la donc i bɛna ikhlas kɔnɔna lajɛ sɔmadu b'a kɔnɔna la n balimaw ni belebele ye o la i bɛna mɔgɔ dɔ bila sa a ka sɔmadu in sɛbɛn 114 fois ya sɔmadu siɲɛ 114 n'i y'a nasi ko waati min na i bɛ sɔrɔ k'a bila kɛrɛfɛ n balimamuso n'e bɛ fɛ ka nin k'i denw na hakɛto bɛ kuma kan i b'i ko fɔlɔ k'i yɛrɛ saniya k'i sin fila ko ni nasi nin ye ka hami d'a kan ala den ninnu jɛna ne sin kɔ cogoya min na jogojugu bɛɛ ko ka b'u dusukun k'u kan dɛ k'u bila e Alahu taala yɛrɛ ka sira kan i ka to k'a kɛ dumuni walima fiɲɛ kɔnɔ o bɛɛ k'a min dɔɔni dɔɔni ni mɔgɔ min ta ye mɔgɔ ye ni i woloden tɛ i komi balimakɛ walima i cɛ walima i muso o la i bɛ seliji ta k'i yɛrɛ saniya fɔlɔ
i kinisen kɔnɔna i b'o de ko ni nasi ye ka sɔrɔ ka ala deli a ka ala ka jogo ɲuman sira du kɔrɔ min bɛ bɛn Alahu Taala yɛrɛ ma i ka sɔrɔ ka to k'a k'a tigi kɔnɔ siɲɛ 14 tile 14 kɔnɔna la n'i bɛ fɛ a ka teliya kosɛbɛ tile 14 fana kɔnɔna la i bɛ waati dɔ di yɛrɛ ma i b'i ya sɔmɔdu wurudi siɲɛ 100 siɲɛ 14 fo tile 14 n balimakɛ n balimamuso hali n'a y'a sɔrɔ i ka maa min taamina a yɛrɛ kɛnɛma yaala ni diɲɛdenya la e ka nin kɛ i k'a lajɛ tile 14 kɔnɔ i bɛ don i b'a jaabi di ni Alahu Taala ka jɛn ye ala k'an bɛɛ sababa ma nin tun ye fayida ye an y'a kanu ka min di aw ma bi hadamaden yɛrɛ ka jogo ɲuman sira kan kɛrɛnkɛrɛn ma n'o ye an denw ye olu minnu bɛna kɛ an ka siniɲɛsigi ye don nataw la an ka hakili t'u la an bangebagaw ye mara min don an kɔrɔ an fana k'an jija an k'o don an denw kɔrɔ mun kosɔn u bɛ se ka diɲɛmaaw nafa don nataw la u bɛ se k'u yɛrɛkun nafa u bɛ se ka jamana fana nafa u bɛ se ka silamɛya fana nafa hadamaden den de ye i nɔnabila ye n'i ma den ɲuman sɔrɔ depi masa ye ni kamanagan min ɲɔgɔn na o de y'a to duwawu ani wulikajɔ an b'o kɛ ka caya kuma bɛɛ ala ka den di an ma den minnu ye an dɔndenw ye den minnu bɛna kɛ Alahu subahanahu wa taala ka sira latamabaga ye an b'a deli ala fɛ jogo ɲuman bɛ ala bolo ala k'a sabati an n'an denw dusukun na minnu bɛ an na min man di Alahu taala ye ala yɛrɛ de b'a dɔn ala ko ka bɔ an dusukun na ala ko kɛ rasulu bonya kama sɔli ala muhamadi wasalamu aleykum warahmatulahi wabarakɛtuhu